Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na limanaw k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn min ye Bamako yan nɔ 105 murumuru Fufalaki min ye Segukaw fɛ yen nɔ radio Joliba lamɛnnen don fana fiɲɛsiraw ka 100 murumuru 1 nin wagati na festival sur le Niger ale kɔni bɛ sen na an ka maaw fana bɛ yen nɔ ni hakili la festival min na ale diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi a ko kɛnɛ kan ale bɛ sen na sisan o kuma an bɛ foli di festival kɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Sikasokaw fɛ yen nɔ Kɛnɛdugu an b'o fana fo radio Joliba sanfɛ yen nɔ limanaw k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila ka kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan bi ye février kalo tile fɔlɔ ye san 2023 Amadu Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na alhamdulilayi nba ayiwa ni an sigilen kɛnɛ kan Tolo dugu wɛrɛ jɛra kosɛbɛ min bɛ tali kɛ gafew awɔ olu bɔra bi kosɛbɛ an bɛna lajɛ ka minnu lakale an balima lamɛnnikɛlaw ye kosɛbɛ walasa bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la cogo min na awɔ min ye nɛgɛ karafew ye o bamalen bɛ Musa Sanogo fɛ radio fanfɛla la awɔ min ye télévision ale sanfɛla la k'an bila yen nɔ o ye Lamini ni Musa Hayidara ani Augustin kosɛbɛ se cɛ tɔgɔ ye Yusuf Sangare cɛjan in kosɛbɛ ale olu de bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Tolo an b'olu fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ kuma ni an sigilen jɛmukan min na an bɛ an da don jamana kunnafoniw la kunnafoni sɛbɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kosɛbɛ ayiwa Tolo nka yan'an k'an da don kunnafoniw la k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ni ɲankuma kosɛbɛ Tolo min ye jamana ye ayiwa min ye bɛn ye halisa an bɛ o de ɲinini na awɔ an ka se ka lafiya kosɛbɛ nka bɛn a tɛ sɔrɔ ni taama ma kɛ dɔ kan kosɛbɛ ni dɔ ma dɔ bila ayiwa dɔ ka dɔ ta awɔ an tɛ se ka bɛn sɔrɔ cogo si la munna n bɛ nin fɔ parce que Tolo an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ san 2012 awɔ fo ka n'a bila bi la jagoya kɛlɛ min na a cogora Mali da la awɔ ni an t'a bɔyɔrɔ dɔn kosɛbɛ an t'a dɔn ni kɛlɛ in maa min bɛ k'a cogo an ka jamana kunna a daminɛ a kun fɔra ko dɔw ko fo ka jamana tila kosɛbɛ k'olu k'u ta fan ta awɔ k'a daminɛ kɔrɔnfɛla dugu dɔw la ka taa yɔrɔ dɔw la ko in daminɛna o la o don ka na ye Tolo hali sisan anw de bɛ tibitaba la o ko la kosɛbɛ ɲɛ foyi sen tɛ ka sɔrɔ a ko la kosɛbɛ parce que n bɛ nin fɔ mun na awɔ dugu min bɛ yen ni nin kelen bɛ ŋɔni ye malidenw sen la awɔ n'o ye Kidali ye kosɛbɛ la 8e région du Mali ale don mais Tolo Kidali hali sisan maliyɛnw ma se ka foyi faamuya Kidali ko la kosɛbɛ Kidali ko waati dɔ la a kun fɔra ko armée taara Kidali awɔ an y'o mɛn o fɔra awɔ an yɛrɛ ye armée ye yen nɔ kosɛbɛ tɛgɛrɛ fɔra a don oui k'an yɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ bon n'a fɔra hali sisan Tolo jamana tɛ se ka jamana sagoya tɛ Kidali la kosɛbɛ hali sisan munna parce que ni kuma o kuma bɛ fɔ sisan awɔ a bɛ fɔ de ko la ville la seule ville au Mali contrôlée par les ex-rebelles kosɛbɛ mais o de bɛ fɔ la seule ville contrôlée par les ex-rebelles kosɛbɛ rebelle kɔrɔw olu de kɛn bɛ ka Mali dugu kelen ta fɛn fɛn bɛ kɛ yen kosɛbɛ sɔrɔ ko baara ko fɛn fɛn bɛ kɛ yen olu de b'a ko bɛɛ ɲɛma o t'a dɔ ye bon jɔn de ye jamanatigi ye sisan jɔn de bɛ jamana mara kosɛbɛ mais Kidali ko in ne kɔni t'a dɔn c'est à dire Mali faamaw u bɛ ka Kidali ko bila danga min na bi kosɛbɛ Kidali u kana don maa da mɔgɔw kana fɔ ko Kidali a bɛ bɔ a dama jamana don a damana ko don alors que Kidali fait partie du Mali kosɛbɛ de A à Z cogo bɛɛ la cogo bɛɛ la awɔ maa si tɛ se k'a fɔ k'i b'o o tɛrɛmɛ k'o ye tɛrɛmɛ fɛn ye ayi an t'an da don o la o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye nka hali sisan Tolo kosɛbɛ i bɛ kumaw de mɛn ko dugu min contrôlé don ni a tɔgɔ di rebelle kɔrɔw ye kosɛbɛ bon an b'an yɛrɛ ɲininka Mali faamaw hali sisan
Kidal ko a bɛ dabolo jumɛn kan u k'a ɲɛfɔli k'an ye Mali gouverneur min n'o bɛ Kidal a kun fɔra ko armée segira ka taa Kidal kosɛbɛ nka hali sisan ale sigilen bɛ Gawo de o t'i faamu faamuya cogo t'o la cogo si bon tolo fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ yan n'i ye fɛn o fɛn ta kosɛbɛ baara la k'i b'a sigi jamana kɔnɔ yan c'est-à-dire u b'a ta première région deuxième région troisième région kosɛbɛ a bɛ taa turu cɛ fo Gawuda la Kidal tɛ fɔ a la Kidal tɔgɔ tɛ fɔ a la ayi o t'i faamu foyi tɛ kɛ Kidal o t'i faamu baara o baara n'a bɛ kɛ turu bɛ taa cɛ Kidal da la se tɛ kɛ Kidal ayi o t'i faamu ni da sɔgɔ a mɛn u k'o f'an ye a tile bɛ maa min bolo a k'a yɛlɛ da sɔgɔlen tɛ dɛ tolo c'est-à-dire ne kɔni bolo kosɛbɛ c'est-à-dire il faut une clarification parce que an bɛ ni furanjɛla fanga in ni furanjɛla fanga in tolo ni furanjɛla fanga in bɛ ka c'est-à-dire baara dɔw bɛ yen kosɛbɛ u bɛ ka ko dɔw wuguba ka bɔ awɔ malidenw bɛ ka tiɲɛ dɔw ye kosɛbɛ bon Asimi ne tɛ fɛ i ka taa fiyewu k'a sɔrɔ i ma Kidal ko dabɛlɛ fɛ ka maliyɛnw k'a dɔn min bɛ Kidal ko la kosɛbɛ bien vrai que a ko ma daminɛ bi dɛ bi ko tɛ o Kidal ko in tɛ bi ko ye nka tolo foyi tɛ yen kosɛbɛ foyi tɛ yen ko don dɔ la ko a tiɲɛ tɛ da kɛnɛ kan o tɛ se ka kɛ kosɛbɛ an tulo bɛ kibaruya dɔw la sisan a bɛ gafew yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ ko bamaci kɔrɔw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan awɔ ils veulent encore s'unir kosɛbɛ ka ko wɛrɛ kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan mun kan voilà aw dun fɛla dɔnnen don kan mun b'aw kɔnɔ kɔrɔlen o dɔnnen don kosɛbɛ donc n'a bɛ bɛn de nɔfɛ bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ n'u bolonɔ bilala tolo ka na se bi la o bɛnkan sɛbɛn kelen bɛ i b'a fɔ ko a ma waleya ni bɛnkan sɛbɛn in ni ne yɛrɛ ye c'est-à-dire u ka bɛnkan sɛbɛn in papier fara ka bɔ yen k'a fara ka bɔ yen u k'a fili kosɛbɛ non mais tolo e bɛ bɛn nin ye mun bɛn fasugu ye l'accord pour la paix c'est-à-dire la signature de la k'a daminɛ san 2015 fo ka se bi la e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn na ko jumɛn na nin ko la ko mɔgɔw b'a fɔ alhamdulilayi Amadu an t'a kɔnɔ ko yɛrɛ dɔn o de ye gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ye k'an bɛn na gafe min ni o labɛn bɛ k'an bɛn bɛ o kan an t'o kɔnɔ ko yɛrɛ dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn nin gafe in bon mɔgɔw bɛ bɛn nɔfɛ maa si tɛ bɛn contre kosɛbɛ bɛn bolonɔ bila sɛbɛn kɛra awɔ bɛn yɛrɛ ma se a ka taa fɔ k'aw bɛ taa sigi k'aw bɛ taa bolonɔ bila sɛbɛn na mais ni bɛn bɛ yen mɔgɔw bɛ bɛn k'a sɔrɔ ko sɛbɛn mais tolo non ni bɛn ka sɛbɛn in u k'a fara k'a fili ni min bɛ bɛn o ka bɛn ni min tɛ bɛn tiɲɛ ka fɔ o ye kosɛbɛ c'est ça parce que n'i y'a ye a ko tɛ ka ɲɛ sɔrɔ awɔ bamananw ko ten kunkolo nɔfɛtɔ ko kosɛbɛ kunkolo ba kunkolo dɔ bɛ fɛ ka da dugurɛ de ta kosɛbɛ kɛ bon e bɛ fɛ ka nafamayɔrɔ ta jamanaden tɔ minnu bɛ yen aw ko k'aw bɛ fɛ ka fankelen ta kosɛbɛ o tuma tɔw de ye faso n'a bɔn sa o ti bɛn o a ti bɛn tiɲɛ de bɛ labaara tiɲɛ de bɛ labaara labaara tɔw dun bɛ bɛn ko kuma la don o don bon tolo o de y'a to n k'i ma ni bɛnkan sɛbɛn in kosɛbɛ vraiment waati dɔ la Sogɛli tun y'a da maga la ko révision a tɔgɔ di révision intelligente ou bien dans le jumɛn de a y'a fɔ cogo dɔ la yen kosɛbɛ u ma sɔn a ma u y'a critiquer kosɛbɛ ka na se sisan ma kosɛbɛ u b'a la ko fo ka bɔ Mali kɔnɔ yan yɛrɛ ko ka taa sigi kɛ o bɛnkan sɛbɛn kelen kan kosɛbɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ bon mun bɛ ka ɲini nin ko la sa a bɛ maa kamana gaminɛ an k'o ta ka taa n'o ye jamana wɛrɛ kɔnɔ k'an bɛ t'o kuma fɔ ye ayiwa ni ba y'a da cogo min na a fana bɛ mɔ ten dɛ tolo kosɛbɛ kɛ o ye ne ka ntale ye donc tolo an bɛ nin yɔrɔ bila yan awɔ hakilima bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin kuma in kosɛbɛ hakilima bɛɛ b'a yɛrɛ ye nin kuma in kosɛbɛ Mali furadama 2012 ka n'a bila bi la tolo an bɛ bɛnko kuma la alors que dɔw bɛ i b'a kala dɔw b'a fara nɔfɛ kosɛbɛ o bɛ ɲɛ cogo di a ka gɛlɛn ni tiɲɛ ma fɔ ɲɔgɔn ye ka mɔgɔw bila u place la jamana in kɔnɔ yan
tolo an bɛ mɛn sira in kan yan kosɛbɛ kɛ ayiwa an bɛ don gafew kɔnɔ awɔ o y'an sigikun ye kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ Amadu e ko an t'a daminɛ ni pelekan ye pelekan ale ye kumaba fɔ bi a y'a yira k'a fɔ ko min ye terrain sira min ni bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ la o ko la a bɛ waati jan bɔ sa k'a bɛna fɔ o baaraw ko bɛ ka sabati koyi le pelikan tolo fasidi sɛbɛn in a ko terrain sira k'a bɛna dayɛlɛ kokura kosɛbɛ ka daminɛ Bamako yan fo Kayi kosɛbɛ ko jigiya bɛ ko in na dɛ maaw bɛ se k'u sigi ni a jigiya ye kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye pelikan ka fɔ la kosɛbɛ ko minisiri min ni ale de bɛ an ka sirako kunna awɔ madame Danbele Madina Sisoko ale don tolo ni muso in jijalen bɛ dɛ kosɛbɛ kɛ muso in jijalen bɛ ko fo terrain de ka wuli k'a jɔ ko ani délégation dɔ wulila kosɛbɛ ka taa Dakar awɔ Sénégal faba la awɔ a na kɛ terrain kunkolo fila bi yan n'u k'a ma ko locomotive CC 2205 kosɛbɛ ani locomotive CC 2207 awɔ ko minɛn dɔw de tun bɛ ni terrain kunkolo ninnu jɛ madame Danbele Madina Sisoko kosɛbɛ a wulila ka taa minɛn ninnu ɲini minɛn ninnu kun balalen bɛ Sénégal port de la kosɛbɛ ko madame Danbele kɔni wulila a na kɛ minɛn ninnu yɛrɛ u sɔrɔla kosɛbɛ tolo u bɛ ka na a ye awɔ ka n'a don terrain kunkolo ninnu na walasa terrain a bɛ se ka wuli k'a jɔ cogo min na n'i y'a lajɛ minisiri min n'ale bɛ an ka sirabako kunna kosɛbɛ a n'a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn awɔ ni o ye Sénégal minisiri min fana b'u ka sirako kunna ye kosɛbɛ Mansour Faye ale don ko u ye ɲɔgɔn ye ka se ka kuma kosɛbɛ yɔrɔ pièce minnu filɛ nin ni a tun bɛ pièce de rechange kosɛbɛ Diamniadio awɔ ani Thiès kosɛbɛ minɛn ninnu tun bɛ yen nɔ de madame Danbele ani minisiri min n'o bɛ Sénégal Mansour Faye kosɛbɛ ko nin kumana awɔ k'a lajɛ ni terrain ko in yɛrɛ a bɛ se ka sigi cogo min na ko nin kɔni ye lafiya da dɔ daminɛnen ye kosɛbɛ tolo a bɛ n'a fɔ terrain yɔrɔ cheminot kosɛbɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ka dugu sigilen bɛ terrain sira da la bɛɛ de bɛ fɛ ni terrain ka wuli kosɛbɛ nka tolo a bɛ n'a fɔ sogokan a sen a bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ dɛ kosɛbɛ sabu terrain minɛn minnu tun b'a jɛ k'a bɛ san 4 bɔ sisan awɔ terrain ko kuma kɔni bɛ fɔ kosɛbɛ nka maa si tɛ terrain ye nka an bɛ don min na ko bi Fasiri ka kuma la awɔ pelikan y'a jira k'a fɔ ko madame Danbele Madina Sisoko an bɛ waati min na ko sisan kosɛbɛ terrain wulili k'a jɔ Bamako ni Kayi cɛ awɔ tolo ni pièce ninnu kɔni nana kosɛbɛ foyi t'a bali bilen u k'a teliya u k'a teliya kuma filɛ dɛ pelikan de y'a fɔ kosɛbɛ n'an bɔra pelekan kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin indicateur ma de ale ko min ye conseil national de la société civile ko a bɛna fɔ ko olu y'a jira k'a fɔ k'u tɛ Aminata Diko kɔ koyi k'u t'a kɔ min ye indicateur de renouveau ye a ye nin kuma in sɛmɛntiya kosɛbɛ min bɛ tali kɛ muso min ni ale wulila ka kuma société civile tɔgɔ la awɔ ni o ye Aminata Diko ye kosɛbɛ min ye conseil national de la société civile awɔ tolo yɔrɔ ale de lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ jamanadenw ka fasodenw tɔgɔla jɛkulu conseil national de la société civile awɔ Aminata Diko ko a kumana o de tɔgɔ la kosɛbɛ min ye conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ lakanako ma awɔ yɔrɔ olu ye sigi dɔ kɛ o don kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali koɲɛw ma awɔ Mali lakanako ni Mali basigiko yɔrɔ an ka minisiri Abdoulaye Diop yɛrɛ tun bɛ o ko kɛnɛ kan a tun bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ Aminata Diko de kumana société civile tɔgɔ la kosɛbɛ f'a ye jalaki yɛrɛ ben tolo min bɛ tali kɛ Mali ni a baarakɛɲɔgɔnw i n'a fɔ Rusiw a ko Rusiw ka kɛlɛcɛ ninnu n'o ye Wagner ye kosɛbɛ k'olu tɛ foyi la hadamadenya tana tiɲɛni kɔ Mali la yan ko hali Mali armée yɛrɛ awɔ ko ka baara bɛnnen tɛ foyi ma ka taa bi fasodenw kan ka u ka hakɛw tiɲɛ kosɛbɛ nin kuma in kɔni tolo a fɔlen bɛɛ y'i kun kɔrɔta bɛɛ ko nin ye jɔnni ye nin ye jɔnni ye nin ye jɔnni ye a kɛra o y'a sɔrɔ Aminata Diko a ko k'ale bɛ ka kuma société civile de tɔgɔ la awɔ indicateur ka kuma la ko joona joona yanni ko in ka se ko wɛrɛ ma awɔ min ye conseil national de la société civile ye kosɛbɛ ntɛnɛn janvier kalo tile 30 a ye bataki kɛ kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni muso min filɛ nin ye olu tɛ muso in dɔn bi u tɛ muso in dɔn sini ayiwa muso in ma kuma société civile tɔgɔ la ni kuma min bɔra muso in da kosɛbɛ a bɔra a yɛrɛ de da a yɛrɛ n'a ka jɛkulu n'o tɛ a ma
ma kuma conseil national de la société civile tɔgɔ la kosɛbɛ wa min ye conseil national de la société civile yɛrɛ ɲɛmaa ye Burema Alaye Touré awɔ a y'a yira k'a fɔ ko muso in kɔni a ye kuma min fɔ nin ye maliden si t'i to i yɛrɛ ma kosɛbɛ k'i bɛ nin kuma bɔ i da nin waati in na jamana bɛ lahala min na sisan i mana kɛ maa fasugu ye tolo hali ni jamana mara taabolo man di ye kosɛbɛ i yɛrɛ minɛ i yɛrɛ minɛ kosɛbɛ i ka kuma bɔ i da awɔ kuma min bɛ se ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka e tɛ se ka taa nkalon ta ka da armée la k'a fɔ ko Mali ni Wagner de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ k'u bɛ ka baga jamanadenw ma ko o ye kuma min n'a bɛ na ni fujuni ye kosɛbɛ o de la min ye Burema Alaye Touré ye a ko Aminata Diko yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ jɛkulu o jɛkulu bɛ yen k'o bɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ awɔ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ i da a ka kɛ basigi ye awɔ yɔrɔ Aminata Diko kuma min bɔra a da kosɛbɛ a donni kama Abdoulaye Diop yɛrɛ dabali banna kosɛbɛ awɔ sabu Abdoulaye Diop ko nin muso in ayiwa joni de ye nin muso in wele ka na nin kɛnɛ in kan a ɲininkali kan a bɔra yɔrɔ jumɛn kosɛbɛ ayiwa Nations Unies muso in nana joni de tɔgɔ la awɔ k'a ɲininka a nana kuma joni de tɔgɔ la ni nin kuma fasugu bɛ ka bɔ a da n'i ye jateminɛ kɛ o kɔfɛ jɛrɛ in kɛlen min ye collectif pour la défense des militaires awɔ olu ye koluma a ko bila dagirinda la sabu olu ye conseil national de la société civile ɲɛmaa de wele kosɛbɛ a fɔ a ɲɛna k'i jɛya nin ko in na dɛ n'a m'i jɛya u ka tɔn tɔgɔ tiɲɛtɔ filɛ muso dɔ fɛ nin ye kosɛbɛ olu yɛrɛ ma dan o ma olu taara ayiwa sariya tigilamaw fɛ yen awɔ ka taa plainte kɛ Aminata Diko kan kosɛbɛ k'a fɔ ko kuma min bɔra da nin ye f'a ka taa ɲɛfɔli kɛ awɔ tolo kunnafoni de ye nin kosɛbɛ l'indicateur du renouveau n'an bɔra indicateur kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin indépendant ma de indépendant ale da bɛ kibaruya la bi min ye temitu olu ka waleya ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye k'a bɛna fɔ ko olu ye san 3 kaso ka o boloda Dunbi Fakoli ye tolo l'indépendant de ye nin kuma fɔ a ko affaire min ni a bɛ tribunal communicatif ɲɛma awɔ n'o ye kemitiw ye kosɛbɛ nin tɛ denɛ bolofara dɔ ye wa kemiti ninnu yɔrɔ waati dɔ la kosɛbɛ ni affaire in maa 6 ɲɔgɔnna awɔ ayiwa olu de tɔgɔ tun bɛ a ko la cɛ dɔ bɛ yen yɔrɔ i bɔra a ko kalama awɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la cɛ in dɔgɔyalima foyi tɛ yen kosɛbɛ min ta ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma a kɛra ani ka ɲɛsin alikuranɛ ma ka ɲɛsin hali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ tolo kuma in kɛlen cɛ in kɔni bɛ ka taa hali sisan ni cɛ in yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ma ɲinɛ nin kɔ a ma ye dɛ halisa nin ma ye kosɛbɛ l'indépendant ka kuma la ko min bɛ tali kɛ Madu Dambele yɔrɔ ale de bɛ boli la halisa a ma se ka ye kosɛbɛ a ye kuma min fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ awɔ a waati la a ye bɛɛ de tɔɔrɔ kosɛbɛ a ye bɛɛ dusukun tɔɔrɔ awɔ tolo min ye ministre so min yɛrɛ b'an ka diinɛ ko kunna ale wulila ka min ye procureur min ni o bɛ communicatif kɔnɔ kosɛbɛ tolo k'a fɔ a ɲɛna ayiwa nin ko in tɛ se ka to ta dɛ a ka sariya ka wuli k'i jɔ joona awɔ hali o conseil islamique du Mali yɛrɛ Mali alisilamɛw ka tɔnba kosɛbɛ ale fana ye plainte kɛ nin maa kofɔlen ninnu kan awɔ n'i ye jateminɛ kɛ kabi novembre kalo tile 3 san 2022 min bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛla min n'u kama Dunbi Fakoli Dunbiya ale don ani Salifu Dambele ale yɛrɛ ye maa min ye kuma jugu in fɔ kosɛbɛ o y'o balimakɛ ye awɔ Jakarija Traoré n'u kama ko Manɔgɔ Lamine Dunbiya n'u kama ko Kolokoto kosɛbɛ Abubakar Keita n'u kama ko Nama Dunbiya kosɛbɛ ninnu de tun bɛ kiiri ɲɛma awɔ tolo ninnu ka kiiri min n'a tigɛra awɔ a yirala k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen y'i cɛ u ka jalaki min binna u kan kosɛbɛ nka maa kelen b'u cɛ la n'u k'a ma ko Salifu Dambele awɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ale alisilamɛ diinɛ maa ye kosɛbɛ tolo min bɛ tali kɛ maître Mundaka Tall yɔrɔ ale de tun bɛ ka ayiwa lafasali kɛ kosɛbɛ maître Mundaka Tall ale tun bɛ ka maa min lafasa o ye parti civil maaw ye n'o ye au conseil islamique maaw ye awɔ ale ko nin affaire in min ye Fakoli Dunbiya ye kosɛbɛ maa dɔ min ni ayiwa i tɛ se k'i to Mali jamana kɔnɔ awɔ tolo ka min ye kuma bɔ i da juguya kuma kosɛbɛ ka ɲɛsin alisilamɛya diinɛ ma a ti bɛn maître Mundaka Tall ko an kuntigi kisi nɛɛma b'a ye Muhamadu kisi nɛɛma b'a ye kosɛbɛ i tɛ se ka i kuma bɔ i da Ala ka ciden ciden barikama in kosɛbɛ k'i bɛ kuma ta k'o sɛgɛ a ti bɛn kisi nɛɛma b'a ye an ti jɛn n'a ye tolo ko cɛ in n'o ye Fakoli Dunbiya ye awɔ tolo ko ka san 3 kaso ko k'o da a kunna kosɛbɛ parquet de jɛnna n'o ye dɛ n'o ye procureur ye awɔ procureur kɔni jɛnna n'o ye kosɛbɛ Dunbi Fakoli an bɛ waati min na ko sisan kununko ayiwa kiiri min n'a tigɛra kosɛbɛ Dunbi Fakoli n'o ye kemiti ɲɛmaa in ye awɔ yɔrɔ ale de bɔra ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ ma kosɛbɛ ka tila ka cɛ min n'ale fana kumana o fana lafasa awɔ
san saba kaso k'u y'o da kunna futan nka tɔ maa naani tɔ in tolo k'u y'olu bila ayiwa o y'olu bila kosɛbɛ sabu a na kɛ olu caman nimisara u ka fɔta la kosɛbɛ l'indépendant de ye nin kuma fɔ n'an bɔra indépendant kɔnɔ an b'a ɲɛsin nouvelle horizon ma kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu ye n'o ye MAA ye ka taa se HCUA ka taa se MNLA ma k'a bɛna fɔ ko u fara bɛ ɲɔgɔn kan koyi tolo ninnu ka fara ɲɔgɔn kan a kan ka maa jɔrɔ dɛ kosɛbɛ kɛ nouvelle horizon de ye nin kuma fɔ a ko ko yalima san 2012 kosɛbɛ waleya min kɛra awɔ n'o de ye jɛkulu minnu bɛ yen ni u hamina tɛ foyi ye Mali ka tila fila ye ko yalima o de daminɛ tɔ tɛ nin ye wa ayiwa n'i y'a lajɛ congrès min n'o kɛra au conseil pour l'unité de l'Azawad HCUA kosɛbɛ san 2019 awɔ o kɛra Kidal kosɛbɛ a sen fɛ Algabas Ag Intala ale min ye MNLA ɲɛmaaba yɛrɛ ye ale don coordination des mouvements de l'Azawad kosɛbɛ a ye wele dakan bila jɛkulu bɛɛ ba ninnu bɛɛ lajɛlen ma tolo ko u ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o kɔfɛ min ye Bilal Ag Asherif kosɛbɛ mouvement national de libération de l'Azawad SEMA awɔ ale fana ka laɲini kun y'o ye u ye congrès min kɛ novembre kalo la san 2019 kosɛbɛ dɔwɛrɛ tɛ tolo ko u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ jɛkulu belebeleba kelen ye ka laɲini kɛ mun ye kosɛbɛ ko jamana kɔrɔyanfan u yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Azawad awɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Azawad tolo ko u bɛna o fɛn fɛn ye Azawadi ko ye u b'a ta ba la ayiwa a ka jateminɛ nouvelle horizon ka kuma la coordination des mouvements de l'Azawad SEMA kabi san 2012 kosɛbɛ ko ninnu hamina foyi tɛ ninnu na tolo fo ka Mali tila fila ye ayiwa halisa o hamina kelen de b'u la dɛ nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali dɔfɔw jateminɛ kosɛbɛ ka n'a bila bi la ni jɛrɛjɛkulu ninnu haut conseil pour l'unité de l'Azawad HCUA mouvement national de libération de l'Azawad kosɛbɛ MNLA ani jɛkulu kura min yɛrɛ bilala sen ka kɔsa in na n'u kama ko mouvement arabe de l'Azawad Azawad de tɔgɔ b'u bɛɛ lajɛlen kan kosɛbɛ tolo hamina tɛ dɔwɛrɛ ye ko yɔrɔ min b'u bolo n'o ye Azawad ye ko Azawad koɲɛ u yɛrɛ bɛna ta bala dɛ Azawad na don bala olu yɛrɛ fɛ tolo min ye ninnu ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ kɔlɔlɔ b'a la dɛ kɔlɔlɔ b'a la nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko Algabas Ag Intala ale de bɛ Kidal kɔnɔna la bi Kidal ko koɲɛ finman n'a jɛman ale cɛ in de da b'a bɛɛ lajɛlen tolo kɔsa in na ko Yad Agali yɛrɛ ni ninnu jɛkulu ninnu k'u ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ MNLA HCUA tolo yɔrɔ o bɛ fana kan ka maa siran ko n'i y'a lajɛ ko binkani wale fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ jamana in kɔrɔyan fan fɛ kosɛbɛ tile kelen i m'a mɛn ko HCUA MNLA walima SEMA ko ni Yad Agali ka jɛkulu tira ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye tile kelen i m'a mɛn ko ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ tolo o kan ka maa bila ka i miiri kosɛbɛ nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ayiwa ninnu kɔni bɛ ka welewele dakan bila ɲɔgɔn ma bi ayiwa k'u ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn tɛ ka se ka lawaleya u ye laɲini fɛn fɛn kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u y'a ɲini yɛrɛ k'u ka taa yɔrɔ wɛrɛw la kosɛbɛ k'u ka taa bɛnkan sɛbɛn ka taa kuma fɔ a bolonɔ bila waati ni sisan cɛ ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn na kosɛbɛ jɛrɛjɛkulu ninnu ko n'a ma ɲɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka olu jate olu bɛna fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ min b'u kɔnɔ sa maa de t'o dɔn o de ye ɲininkali yɛrɛ kosɛbɛ nouvelle horizon ka kuma don n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ an b'an ɲɛsin les échos ma welewele ale ko min ye Allemagne jamana ye k'a bɛna fɔ ko ale fana bɛ labɛnna ka i kɔ don Mali la koyi Allemagne jamana ye nin kuma fɔ a ko min bɛ tali kɛ Mali lakana ko bɛ dabolo min kan sisan kosɛbɛ Allemagne jamana bɛ fɛ a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ diɲɛ bolofara ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan kosɛbɛ ni u ka ma MINUSMA k'u bɛ fɛ k'u ka kɛlɛcɛw fosi kosɛbɛ u ka minisiri min b'u ka kɛlɛko kunna minisiri kura don kosɛbɛ ni o ye Boris Pistorius e ko ale ye nin laseli kɛ kosɛbɛ janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2023 ko a yɛrɛ bɛ fɛ ka na Mali la yan min bɛ tali kɛ ka na a ka kɛlɛcɛw lajɛ n'o ye Bundeswehr o y'u ka kɛlɛcɛw de tɔgɔ ye kosɛbɛ an ka kɛlɛcɛw tɔgɔ ye ko FAMA forces armées maliennes kosɛbɛ ayiwa olu ta tɔgɔ de ko Bundeswehr ayiwa min ye Boris Pistorius ye k'a bɛna ka Bundeswehr lajɛ kosɛbɛ tolo yan'a ka na a ye nin laseli de kɛ kosɛbɛ a ko ayiwa ni ko tigɛcogo man ɲɛ
Allemagne a bɛ sɔn a ka kɛlɛcɛ minnu bi yan kosɛbɛ yani san 2024 yɛrɛ banni cɛ ko kɛlɛcɛ u bɛ sɔn k'u bɔ Mali la yan kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye tolo ko MINUSMA yɛrɛ bɛ dabolo min kan kosɛbɛ ani Mali jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ yen sisan olu ni diɲɛma cɛ baara cogoya kosɛbɛ ani Mali yɛrɛ lakanako cogoya ani hali u tɛ ka se ka MINUSMA ka avion tɛ se ka pan cogo min ka d'u ye kosɛbɛ hali Allemagne yɛrɛ ka kɛlɛcɛ ninnu awɔ u kan ka taa ni ka segin min kɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ o yamaruyalenba tɛ ka se ka di u ma tolo k'olu ta kɔni kɛ bɛ wari fili de ye kosɛbɛ wari bɛ ka don u ka sɔrɔdasiw la nka u bɛ fɛ ka baara min kɛ kosɛbɛ o tɛ ka se k'o kɛ kosɛbɛ ayiwa ECHO de ye nin kuma fɔ dɛ les Échos n'an bɔra ECHO kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako ale da bɛ min ye an ka douaniers olu ka kunnafoni na a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ko gɛlɛya waleya dɔ boloda bɛ yen tolo min ye nafoloko kuma de bi yan wariko kuma bɛ fɛn fɛn la o tɛ ko nɔgɔn ye ayi douane ayiwa ko douane kɔnɔna la bi kosɛbɛ nafolo dɔ tununnen bɛ dédouanement dɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye ko taba dilayɔrɔ min bi yan kosɛbɛ n'o ye Sonatam ye na kɛ ale ka minɛn dɔ dédouanement kuma de bi yan kosɛbɛ Kati ko douanier dɔ tɔgɔ yera o la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ a kɔni kɛ bɛ daba wuli douane kɔnɔna la bi min bɛ tali kɛ douane ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Amadu Konate ye ale don ale kɔni wulila ni ɲangini bere ye kosɛbɛ ɲangini bere in a surula jɔn kan tolo o ye Badi Maïga ye Badi Maïga kosɛbɛ a bɛ section recherche min bɛ Kulukoro a b'o de kɔnɔna la kosɛbɛ tolo k'a fɔra k'a fɔ ko Sonatam ka minɛn dɔ o dédouanement kuma dɔ de tun bi o dédouanement kuma de bi yan kosɛbɛ ko inspecteur général Amadu Konate a ye sariya dɔ ta décision dɔ min taara janvier kalo tile 30 tɛmɛnen kosɛbɛ tolo ka ɲangi bɛ Badi Maïga kan wa u y'a bolo bɔ baara yɛrɛ la ka sababu kɛ mun ye a tun bɛ baara in na kabi san 2018 kosɛbɛ tolo a na kɛ dédouanement in a ma kɛ a kɛcogoya de la wa kosɛbɛ walima nafolo min kan ka don a la o de ma don a donda fɛ wa tolo ko kɔni ma k'a kɛcogo la kosɛbɛ min ye douane ɲɛmaaba ye a bɛ n'a fɔ a ye nin ɲangi min ta nin ye ko nin kɔni ye tamasiyɛn walima cikan ye ka ɲɛsin douane baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ tolo dédouanement fɛn fɛn bɛ kɛ minɛnla min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don o min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka taa jamana kɔ kan o kosɛbɛ tolo douaniers k'u k'u hakili to nin yɔrɔ la yɔrɔ Sonatam waati dɔ la ale kun wulila k'a fɔ k'a ka minɛn bɛ na nka minɛn ninnu ayiwa a taara sira wɛrɛ fɛ kosɛbɛ min ma se ka dɔn min bɛ tali kɛ nin douanier min filɛ nin ye n'o ye Badi Maïga ye tolo a na kɛ a tɔgɔ bɛ ko in na kosɛbɛ maa o maa bɛ yen tolo ko o tɔgɔ bɛ ko in na sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na walasa u ka se ka tɛgɛ ka se ka k'u la kosɛbɛ kunnafoni filɛ Soir de Bamako awɔ an bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ da bɛ ko min ye Batuli Ɲani a ko nafolotigi ko don tolo Batuli Ɲani muso in Soir de Bamako ko nafolo lafiyalen de b'a bolo nafolo lafiyalen a walawala a walawala tolo min bɛ tali kɛ jɛkulu min n'u kama ko an b'i kɔ ɲɛma kosɛbɛ ni musoba in tolo muso in bi na kelen bɛ ka a bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin jamanadenw ma kosɛbɛ n'a wulila k'i jɔ jama bɛ wuli k'i jɔ n'a y'i sigi jama b'i sigi tolo a n'a ka yɛlɛ kosɛbɛ yɛlɛ musa min bɛ muso in bolo tolo ani nafolo min b'a bolo kosɛbɛ Batuli Ɲani bi na tolo ko n'i taara an ka jamana fan o fan fɛ bi kosɛbɛ dɛsɛbaatɔw bɛɛ de bɛ kule la ni Batuli Ɲani tɔgɔ an b'i kɔ ɲɛma tolo bi na kɔni a sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la Mali kɔnɔ yan dɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye tolo maa o maa bɛ yen ko e bɛ dɛsɛbaatɔw fantanw ni yatimɛw ni e b'olu dɛmɛ tolo e bɛ kɛ maa ye maa min ni i bɛ kanu dɛ kosɛbɛ i bɛ kanu o de la ko an b'i kɔ ɲɛma tolo nafolo b'a bolo ayiwa maaw kɔni ɲɛ t'o la nka a bɛ ka min fana kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana in dɛsɛbaatɔw ma tolo o de ka bon i ye ko ye fɔ ko ye musoba in a bɛ ka baara min kɛ jamana fan caman fɛ kosɛbɛ Batuli Ɲani tolo ka hali jamana kɔkannaw la kosɛbɛ ka daminɛ Angolaw n'a ɲɔgɔnnaw ka na fo Mali la yan ko Batuli Ɲani bi na Mali bɛ se k'i disi gosi ni muso in ye kosɛbɛ nafolo in nafolo lafiyalen don dɛ kosɛbɛ i ye dɔ sɔrɔ a la ayi ayiwa fo n'a ye nin lamɛn hinɛ na an ka pan ko kunna ni ka maaya kɛ
ala an b'a bila yan tolo ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kuraw mana bɔ ayiwa k'o lakale maa b'a fɔ lamɛn b'a bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ